بسم الله الرحمن الرحيم آمين. الحمد لله رب العالمين آمين. الرحمن الرحيم آمين. مالك يوم الدين آمين. إياك نعبد وإياك نستعين آمين. اهدنا صراط المستقيم آمين. صراط الذين أنعمت عليهم آمين. الخير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. آمين. amadou konare biye jumaye biye lahoro madonye ala nyinini ani ala batuli ala wele ani damakashe ala ye haramade madafoi kama uko kabako amadou konare buna haramade na yija dukolo fa bele jele ke saliyoro ye ate fembo ala ka ala yala ate femvaraka na yija samu me bele jele shun ala ka foi tala annafa bi se mami ma oye erede anga ala deli ika shuni ka sali ati foi bo ala ka ala yala kana ni fode wallahi ne na miseli ale de ay bi sali yala de ala ku ika minge ni yake de ba nafa soro ambe ala deli ala min nye masa sangoro talenye masa min volola masa min billaban masa mi na ye meleke ba keme kono doni bi kono don da ninga meleke duro ko lu nyamaye o meleke duru mi no le nye meleke bele jele nyamaye mbo duru fiye tayiru mairu abisu meleke mautu ani nabila jibrila meleke duru minu nu be meleke ba keme kono doni bi kono do kuna o yeniye ala nyeda ka bunya ninga kono fere amugo bi se jine minu ma na ka chidondo jine ba keme kono do ani bi kono doni kono jine duru o de nyamaye jine duru mbo fana fiye abisu jine kibiru jine mutairu jine samaurusu jine sarafata in jine la ilaha wala kutani ma ni bebe na ala ko nunu ma ni ngake eni nesigi furada ma samba soro ka ba usegra kana ala min nya nunu nda amba nyino ala kele de fe on bi jamana min ngono jamana ndo ko mali on bi jamana min ngono senge banga nyani banga gela banga ko dama do min dara ka onga jamana segere ala o de badon abororo me ala de badon abi bantugo me ala de badon min ni min ba ko fa ala badon vous écoutez Radio Jekafo depuis Bamako. Ni ma langulo ni ma fala utaka bwanga jamana kono yoy ushitunu wallahi ala ushitunu ika hera na ngo jamana kono nga jamana de ka kenyo ve koroni klebi bani ni bayava ma wo ma bala ko arama de do ko malde do ni ka kenyo ve minya anga jamana nyemo ye ala ka yele menu ye use kana tu minya here jamana ma wakili ka jugula ko de nyile ka jigi jamana ami ani uni jamana do nga kenyo ve anga nyon makana ami anyo nyine fe wallahi ala eminye mahamadu da ka qur'ane dama ala on dale do ela ala ambado edia on mai wallahi ala ukika ala ya kama aka qur'ane lazim kama aka magani madina kama aka kureshu kama Allah wallahi da bideli ne memina o ay ne memina amina ne ko ka juma do wawu ay ne memina o ala an ga jamana de min bi jamana ko kan hami min bala gela min baka jamana do nde bo do hami min bila wallahi ibulu day duskolo ko kan baba tunwar baraka do min ge imiri ala wallahi ala ba kana an laje kana karamo ka keta laje abi mi vo lame amanyawa dibi do na kuma na de karamogo keta jugu ya ala de karamogo ti keta jugu ke ko ala yɛrɛ de ka bolo da dusu la ka sabali anw me minge ali ni fili bala akano laje ala mo koroba ni kala new anw ka jamana de min bi mali kɔnɔ ala cɛ fara muso ka gɛlɛya bɛ min kan furuko bɛ min na baarako bɛ min na bana bɛ min na ala a ta ka bɔ a kan an y'o ɲini fɛ ko ka ala kama a se b'a ye Amadou Konare bɛɛ ka jɛ k'i bolo kɔrɔta a y'a bolo kɔrɔta Asimi i bolo kɔrɔta n bɛ nin kɛ silamɛw ye sogɛli i bolo fila kɔrɔta bigi bila nka dugawu minɛni karamɔgɔ dugawu sɔrɔli kuma t'a sɔrɔ dɛ ŋaniya dun ŋaniya t'a sɔrɔ karamɔgɔ la batoli ayi batoli in ka karamɔgɔ ka nbala ta ka yaala to ka fɛn kɛ karamɔgɔ in min b'a nisɔndiya ne hakili la fisabililahi fɛn di dugawu teli de ka teri diɲɛ fɛn bɛɛ o kuma u k'u bolo bila u kun. Bonjour, merci de votre fidélité. Vous écoutez Radio Jekafo depuis Bamako. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allahumma salli ala sayidina. Allahumma salli ala sayidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahu la sharika la. Allahu la sharika la.
الله لا شريك له لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله kana kasi karamɔgɔ kasi dɔ tɛ bi ye kana kasi ko sɛki bina kana kasi joni o fɔ ci bɔra primature la ka bɔ o ko sɛki bina alhamdulillah kuma kana kasi la hawla wala quwwata primature mɔgɔw ko k'u y'i ka bi ɲɛji san duwawu sanna ami ala kana kasi karamɔgɔ alhamdulillah ya rabbil alamin jeka pip kaka fere karamɔgɔ daba tungora naam yani maa min ka i k'a dɔn k'ale da antɛnɛni ɲɛna o ka jigin n'o ye ji la a da i ka bamusokɔrɔ kelen ɲɛ la i n'a tilen k'o lajɛ i ka denbaya la i ye tiɲɛ fɔ bala cogo bɛ di bi Amadou Konaré ne hɔrɔnya n'o kɛra n k'i ɲininka ɲɔ ye walima malo ye awɔ a mina a kɛmina bɛ kɛ jumɛn ye ɲininkali gɛlɛn hɔrɔnya n'a kɛra ɲɔ ye walima malo walima fɛn wɛrɛ a bɛ kɛ mina jumɛn kɔnɔ a n'a kɛ da kɔnɔ o la sa o kɛmina o ye sabali sabali Amadou Konaré men bolo kari ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le devoir o don Amadou Konaré maa min ye sɛbɛnni in kɛ a fɔ de ko Burahima Gindo Burama ko a ko i k'a dɔn kuma caman fɔra min ye hakilina caman fɔra i k'a dɔn wulikajɔ bolo ka ani jateminɛ jamana ka kala ɲɔgɔn na ni ka taama jamana womisɛnnin i k'a dɔn jamana yɔrɔ tɛ yen min ka jan premier ministre ye a tɛ taa i sen da yɔrɔ min na nka kɔsa in na kumaw yɛrɛ de cayara i k'a dɔn kunnafoni di sɛbɛnkura minnu bɛ yen n'o ye réseaux sociaux ye olu kɔni y'u sɛbɛn kɔrɔlama i k'a dɔn ko tiɲɛ ayiwa caman de tɛmɛn'a kan premier ministre Choguel Kokala Maïga i k'a dɔn a ye wulikajɔ boloda ni ka Gawo sɛgɛrɛ tiɲɛ don a kun fɔra n'a taara Gawo marabolo min n'o ye Ansongo ani Burɛmu ye i k'a dɔn a bɛ t'i sen jɔ o dugu ninnu na ni ka t'u kuma ɲɔgɔnya nka taali ma bɔ taali in bɔbaliya i k'a dɔn o de kɛra kuma caman ye maa i k'a dɔn i kɛnɛ tɛ maa min fɛ n'i tobila a tɛ fɔ ɲa ye sɛbɛnnikɛla ko a ko premier ministre i k'a dɔn a ye wulikajɔ boloda ka Gawo sɛgɛrɛ o kunnafoniw kɔni jarina fa bɛɛ lajɛlen la bɛɛ lajɛlen kɔni ye sɛbɛn kɔrɔsɔn nka min kɔni ye Ansongo ani Burɛmu taali ye o bɔbaliya kɔni nana ni kuma caman ye dɔw ko payi aw m'a fɔ ko jamana fa bɛɛ lajɛlen lakana bɛ yen wa dɔw ko payi a tɛ ku i la i ka taa Ansongo ani Burɛmu dɔw ko i k'a dɔn gouverneur yɛrɛ de y'a bali nin kuma ninnu jara sɛbɛnnikɛla ko min ye Burama Gindo ye ka se ka ko ɲɛdɔn Ansongo ani Burɛmu taabaliya i k'a dɔn ale y'a ɲɛɲini senfɛ i k'a dɔn Dr Choguel Kokala Maïga yɛrɛ tun ye kuma caman fɔ nka min kɔni ye juguw ye i k'a dɔn u ma se ka da o de la u ye kɔrɔfɔ in bana minɛ ka taa bila fɛn caman na ɲininkali kelen i k'a dɔn labɛn yɛrɛ min kun kan ka kɛ n'u ko a ma ordre technique sabula délégation ba de kun kan ka wuli Gawo ni k'u kun da Ansongo kan avion min bɛ yen a jama tɛ ku a kɔnɔ kelen avion in mana jama ta ka taa ministre tɔw ani délégation tɔw kun bɛ taa mobili la u tɛna bɛn ni waati wɛrɛ ye n'o kɛra u bɛ taa fɔ ɲɔgɔn kɔ taama kun tɛ a filanan i k'a dɔn Choguel Kokala Maïga taama in kun dala kun ka jan u laban nana surunya ka sababu kɛ i k'a dɔn min ye mago wɛrɛ ye premier ministre kun welelen don fana na sɛbɛnnikɛla ko nin damanda de nana ne kɛ gɛlɛya ye min y'a to taali yɛrɛ ma bɔ sɛbɛnnikɛla ko ayiwa juguw kɔni olu y'u kun fa kuma na i k'a dɔn barata u bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen fɔ a ko nka ni maa min ye Choguel yɛrɛ ta k'a lajɛ cɛ min don ani y'a ta ye hali n'a sɔrɔla nɛgɛden de bɛ yen mugu bɛ ca la i k'a dɔn n'a k'a bɛ taa taalibaliya kun de ye nin ye a ko min ye a faso ye Choguel yɛrɛ bɛ bɔ nin jamana in de la yalama a bɛ sɔn abada ka taa faso la k'a fɔ a n'a pan dugu dɔ kunna ko k'a sababu kɛ ayiwa lakanabaliya ye o kuma t'a la min ye Choguel Kokala Maïga ye a ye foli kɛ Ansongo Burɛmu a ye foli ni tanutɔ k'u sɛgɛrɛ k'a juru la k'a fɔ hakaja min kɔni ye bonya ni karama ye min taara k'ale sɛgɛrɛ duguden bɛɛ lajɛlen kun bɔra k'ale ka nani kɔnɔ u k'a bila waati wɛrɛ la i k'a dɔn k'o ka ca ni maa min ye ko caman da k'a lajɛ jamana bɛ dankan min na a ko i k'a dɔn siga t'a la n'ale kun taara Ansongo ni Burɛmu dugu wɛrɛw bɛ yen o t'ale kun bɛ wajibiya kan kosɛbɛ nin bɛɛ lajɛlen ye hakilina ye o tuma a bɛ bɛɛ fɔ k'u waleɲumandɔn a taabaliya ni ka yafa deli kɛ k'a kɛ to ɲiniw kan gouvernement to a la ani jamana ɲɛmaaso to a la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le devoir kɔnɔ
akabi bolla karamɔgɔ daba tungura ne n'an korokara ni k'an dɛgɛ don tuguni kunnafoni sɛbɛn nouvelle horizon min ye awa Suwadu Tarawele a ye sɛbɛn kɛ awa ko min ye donatɛmɛ fanga a baaraw tɔ n'u doni k'a tiliwa ka taa fɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko CEDEAO b'a fɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen mɛn ko fɔ dɔ farali a kunnuma kan nin ye kibaruya ye min bɔra ka bi tali nouvelle horizon maaw ye kalaturu min kan a ko n'i y'a ta ni k'a lajɛ min ye i k'a dɔn farafinna woroduguyanfan ka keleyatɔ CEDEAO ni anw yɛrɛ y'o jɛrɛ jɛkulu cɛman jɛ dulomaba ye a ko i k'a dɔn k'a fɔ u bilama u kɔni sigilen don f'u b'u ɲi ɲimi i k'a dɔn fɛn bɛɛ lajɛlen ka bɔ Mali da fɔ k'a fɔ k'an bɛna dɔ fara i k'a dɔn awa SAAB 2024 ale fana transition konoma kan kokura sɛbɛnnikɛla ko nin kibaruyaw sɔrɔla mun senfɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn tile filanin na i b'a ye k'a fɔ Mali ani Burukina h'a ka jan Laginɛ Konakiri olu kɔni b'a fɛ ni ka zolen da k'u kama gwe ɲɔgɔn na ni ka taabolo kura sigi n'u k'a ma ko fédération jɛkulu hakilina min b'u la i k'a dɔn k'a fɔ ni aw y'a kɛ cogo dɔ la anw yɛrɛ dama n'an meleke ɲɔgɔn na ni ka taa ni ɲɔgɔn ye i k'a dɔn a bɛ tali kɛ nin de la sɛbɛnnikɛla ko min ye i k'a dɔn farafinna ka keleyatɔma Union africaine olu de farala ɲɔgɔn kan i k'a dɔn février kalo tile 18 ni 19 ka jɛrɛ sigi sen ka jɛrɛ min na Mali ani Laginɛ ni Burukina anw dara i k'a dɔn an ka damakasi don k'a fɔ ko ɲagili min talen don ka ɲɛsin anw ma kabi waati jan k'a sababu kɛ ko n ɲana président wɛ k'a sababu kɛ ko fanga sugusugumana o kuma ko i k'a dɔn u k'a ɲagili wuli ka bɔ an kan teza i k'a dɔn k'a fɔ ko dɔ kɛra i k'a dɔn an ka maaw ye kuma fɛn o fɛn fɔ a yɛrɛ k'a fɔ CEDEAO maaw ko u ma yɔgɔyɔgɔ a bɛɛ la koyi sabula u y'a jira k'a fɔ cɛncɛnni ka tiɲɛ ɲagili min bɛ Mali kan bi olu fɛ bingali tɛ sabula min ye tɔ sariya ye min ye fanga dafiri kana kɛ ni fanga dafiri bɛ aw ka jamana la kuma bɛnkan ye min ye o laada de lakilenna aw kan o kuma an bɛ min fɔ aw ye walasa i k'a dɔn ɲangata min bɛ aw kan n'o ye aw sentigɛ ni cɔri CEDEAO ka kɛnɛw kan na i k'a dɔn k'a fɔ n'i y'o wulitɔ ye fɔ ni an y'a ɲɛ ye aw kɔrɔ cɛncɛnni ka can k'a fɔ aw bɛ fɛ ka transition kuncɛ i k'a dɔn ŋaniya foyi tɛ aw kɔnɔ k'a mɔnɔbɔ kura ye i k'a dɔn kuma tɔ sinsinna min ye Goodluck Jonathan ale min ye sɔrɔnadonba ye a y'a yira k'a fɔ awa foyi tɛ ale bali k'a fɔ CEDEAO ye u ka jisumani k'u koli ji la i k'a dɔn ɲangata ninnu ka wuli nka bɛnkan dɔ de fana ɲinina Mali fɛ an de y'an gadi k'a yira k'a fɔ transition bɛna kuncɛ waati la o kuma n'ale y'o waati yɛrɛ kuncɛ cogo ye Malidenw ɲɛkɔrɔ ani Mali faamaw ɲɛkɔrɔ o bɛɛ i k'a dɔn k'a fɔ sɔrɔnadeli fana nɔgɔya min n'a to ale yɛrɛ k'a ɲɛfɔ CEDEAO ye u fana ka segin u kɔ ni ka jisumani kɛ u koliji la o kuma a y'a yira k'a fɔ ale ye nali min kɛ Mali la ale b'a jigiya k'a fɔ nin ye a ka nali laban ye yanni kalataw cɛ wa nin y'ale ka hakilina falen labanw ye ni colonel Asimi Goita ye o jamana ɲɛmaatɔ sabula kuma minnu fɔra ale ye k'olu jigiya b'a kan k'a fɔ min ye k'a dɔn waati minnu fɔra tunatɛmɛ fanga kuncɛliko la ko Mali n'a kuncɛ o waati la min ye k'a dɔn ŋuɲɛ kɔni bɛ ka ɲini ka ɲɛsin transition maaw ma nin waati na sabula politiki jɛrɛ jɛkulu minnu bɛ yen ani k'a dɔn hali diinɛ ɲɛmaa minnu bɛ yen n'olu dɔw nalen don u sen bila politiki kinibaaraw k'u bɛɛ lajɛlen b'a fɛ k'a ɲini k'a dɔn colonel Asimi n'a jɛw fɛ ko a ka fanga kɔni bila a bila kuma na yanni k'a dɔn ko wɛrɛ kana bɔ ko la k'a kana fɔ maa i samani ka tila k'a fɔ k'i sosa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ n'o ye politiki maaw ye u bɛ ka ŋuɲɛ ɲimi bi u b'a fɛ bɛnkan mun ni layidu mun taara Mali fɛ karamɔgɔ Daba Tunkara jamana faamaw u k'a laɲini nka ko gɛlɛya yɔrɔ kɛlen min ye maa o maa bɛ yen bi ne da tora transition kuncɛliko kuma la n'i ma kunnaja hali i ka dugutilafɛ baro u b'o bɔ ni ka n'o da e ɲɛkɔrɔ tali wa ko o ko bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni sɔmi kɛra a fɛ ko e b'a fɛ ka i k'a dɔn i k'a kɔrɔ ta transition kun kan i k'a dɔn kabi denyɛrɛnin ma i ka kokolo fɛn o fɛn bɛ yen a bɛɛ lajɛlen bi bɔ ni k'e tɛngɛlɛmali daminɛ wa maa dɔw yɛrɛ fana bɛ yen olu ye wulubaw labɛnnu ye olu bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ minnu kɔni bɛna i burujali daminɛ wa ko ma se o yɔrɔ la kaba ko kuma dɔw kɔni bɛ donatɛmɛ faga maa ɲɛmaa dɔw da min b'a yira maa na k'a fɔ waati min fɔra ko fɛn in na bila o la ko a bila man di kunnafoni filɛ an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ a ka bidon bɔli la Amadou Konare ne maanifin jɔlen tɛ se k'i da f'i k'i sigi fɔlɔ Amadou Konare i jɔlen mana da a bɛ fɔ k'a bɔra ka bin Amadou Konare n bɛ n bolo bugɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le Sphinx ko n'a kɔrɔ dɔnba Amadou Konare sɛbɛnfura in biko ma bila bɔli la ŋanaw don n'i y'a ta k'a lajɛ maa min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ de ko Batɔma Sisɔgɔ Batɔma Sisɔgɔ i k'a dɔn a ko an ka taa Ala ka hinɛ Ibrahim Boubacar Keita tile la a k'i k'a dɔn dossier dɔ bɛ yen dama mago la fɔlɔ n'o dossier wulila hali bi Amadou Konare k'a dɔn o bɛna kɛ kojuguba ye an ka jamana kɔnɔ a ko
ko min ye ni hakili bɛɛ France Afrique o labɛn min mara ka kan ka jamana kɔnɔ a donnama kama kamalenni dɔ bɛ i k'a dɔn ale de Mali lasigiden ye i k'a dɔn larabu jamana na min ye kɔlɔn ye a nana wuli ka jɔ boloda ka jamana damakasi kɛ a senfɛ arabu nana dɛmɛ bata ni ka Mali sɛgɛrɛ jango min ye mobiliko ye n'a minnu bɛna olu ka se ka taama yɔrɔ sɔrɔ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ mobili 80 a mobili 80 bɛɛ lajɛlen nafoloden nafolo min fanga ka bon kosɛbɛ mobili ninnu nafuradama kana bila bi la Amadou Konare a nana di jamana de ma maa si den kelen t'a dɔn ayiwa mobili ninnu dara yɔrɔ min na u kɛra n'a fɔ tobina nugu la sɛbɛnnikɛla ko faama kura minnu bɛɛ i k'a dɔn mobili 80 kati ni larabu Émirats Arabes Unis de y'a d'a ma Amadou Konare i k'a dɔn mobili ninnu kɔni dunun na sɛbɛnnikɛla ko ni hakili b'a la waati tɛmɛna i k'a dɔn i b'i ka minisiri dɔ bɛ yen a tɔgɔ kun ye Mohamed Ali Bacili ale kun ye kuma in fɔ Amadou Konare a donnama in kama an y'ale kɔni kɛ miɛtɔ ye sabula i k'a dɔn dugutigi kɔrɔ ale tɛ dugu ɲɛnen fɛ sabula ale bɔra a la Amadou Konare a ko wuli ka jɔ bolo kan ministère des affaires étrangères et de l'urbanisme de l'habitat i k'a dɔn a wa to jɔnkɛ jara i k'a dɔn o fana nana a wa kanbɔli kɛ min ye a wa ni mobiliko ninnu ye i k'a dɔn ni kana da kɛnɛ kan a wa cɛmancɛ fanga daminɛ Émirats Arabes u ye nin dɛmɛba min da ka jamana sɛgɛrɛ maa kelen da tɛ koyi jamana de ta don a ko n'i ye mobili ninnu da k'a lajɛ u ko min ma ayiwa Toyota LC V8 o den 40 o de kun b'a la Amadou Konare n'i taara ɲininkali kɛ mobili feere yɔrɔ minnu bɛ yan CFAO moteur walima Mali walima Japan moteur SA Mali i b'a ye ka walima Lyon Motors Mali Amadou Konare k'a dɔn a mobili a den 40 bɛ bɛn min ma i sigi i ka sɛju kɔnɔ ka ɲɛ koyi miliyari 4 ani miliyɔn 800 a mobili kelen o kelen min ye miliyɔn 120 ye o de bɛ don a la a kelen o kelen Amadou Konare o t'a bɛɛ 40 min ye Nissan ye Nissan Patrol V6 essence o mobili kelen o kelen Amadou Konare miliyɔn 35 o san wari i k'a dɔn o bɛ bɛn miliyari 1 ani awadalasi 5000 ma a ko k'i bɔ yen min ye Chevrolet essence Amadou Konare i k'a dɔn o den tan fana kun b'a la Rogam o kelen o kelen Amadou Konare i k'a dɔn miliyɔn 37 o den da miliyɔn 370 ni mobili 80 min n'a nana di i k'a dɔn ala ni kɔlɔn ka jija n'a ka a wuli ka jɔ ni jamana kanu Émirats Arabes fɛ Amadou Konare k'a dɔn a mobili ninnu dara min sɛbɛnnikɛla ko hadamaden kamana ganna a k'o kun d'a bɛɛ ye sabula min ye tandanw ye minnu bɛ turu yɔrɔ kelen ka wuli k'o de ma chapiteau groupe électrogène olu wari farali ɲɔgɔn kan o kun bɛ taa bɛn miliyɔn 81 dolari wari la Amadou Konare o bɛ bɛn miliyari 45 an ka CFA la sɛbɛnnikɛla ko nin minɛn ninnu bɛ di don min a dira Kuluba a don a dira Sunbɛlɛ Bube Mayiga ɲɛna ala ka hinɛ na a don ale de kun ye ministre secrétaire général présidence la min ye Sultan Mohamed Sased Ahmed ale kun bɛ kɛnɛ kan ani ayiwa Ali Chanchi ale ye secrétaire d'État ye min n'a bɛ wuli ka jɔ kɛ ayiwa Émirats Arabes Unis i k'a dɔn olu ka bolo kan Mali ka lasigiden min kun bɛ a don n'o ye Bukari Sidibe n'an k'a ma ko kɔlɔ kabako kɔlɔ dakabana kɔlɔ Amadou Konare ale de kɛra sababu ye ka arabuw kuma ɲɔgɔnya nin bɛɛ lajɛlen ka donni ka na di jamana kan miliyɔn 80 nani Amadou Konare k'a dɔn mobili ninnu kan ka taa jamana ka minɛn mara yɔrɔw de la i k'a dɔn ayiwa kelen de ye min tɔgɔ bɛ yen walima min dédouané na jamana kun Amadou Konare mobili ninnu kɔni sina ka tunun ten sɛbɛnnikɛla ko an bɛ donnin minɛ ko bi a sɛbɛnfura bɔlen don sariyatigiw b'a fɛ ka o ni d'a kan a ko yalima nin ko minnu filɛ nin ye i k'a dɔn a don i bɛ k'a bɛ se ko la fangaba b'a la n'a ye min kɛ jamana kɔnɔ i k'a dɔn maa t'a ɲininka Amadou Konare i k'a dɔn sɛbɛnnikɛla ko min ye ayiwa manden masa ye a donna ala ka hinɛ na a donna ma in kama i k'a dɔn a y'a kɛ ɲɛsɔn ni jugusɔ ye balimaw olu ye dɔ sɔrɔ teriw minisiri minnu n'a n'olu ka surun i k'a dɔn foroba baarakɛla minnu n'olu y'a teri ye mɔriw alimamiw ani ayiwa kunnafoni dila u ko minnu ma activiste min ye ayiwa coopérative ɲɛmaw ye Amadou Konare k'a dɔn rapɛrw i k'a dɔn homo ayiwa ani bisexuels sɛbɛnnikɛla ye min fɔ dɛ
rappeur, homo, bisexuel, artiste, jeliw, Amadou Konare ka dɔn ani journaliste dɔ a taara ka tila ninnu bɛɛ lajɛlen de ni ɲɔgɔn cɛ sabula hasidi kɔrɔ minnu bi tile ka a tigiluma ni k'a to a tiɲɛ ninnu ka don ani hasidiw ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn ayiwa Ibrahim Boubacar Keita ɲɛ tiɲɛni ka tiɲɛ na fonisire kun don a kun bɛ ɲuman min kɛ sa a fanga ka bon nka a ta tɛ sabula ale bɛ ɲumanya kɛ ni walifɛn ye jamana ka nafolo Amadou Konare o ye ko gɛlɛnba ye kuma in wulilen a dunnama in kama dɔw kun y'a jira k'a fɔ mobili ninnu ka sara a fɛ a dunnama in kama gouvernement yɛrɛ ye kuma caman fɔ a ko wulikajɔ bolo ka Ibrahim Boubacar Keita cɛ o cɛ b'a dɔn i k'a dɔn Mande masa ye fonisire fɛn o fɛn n'a b'a sɔrɔ a bɛ se k'o fana ni yɔrɔnin kelen a ko a bɛ ni ka san 23 bɔ kuma min ni premier ministre don Mande Siribe nana bila a nɔ na Ala ka hinɛ u bɛɛ la o don Mande nana Mande Siribe o bilalen IBK nɔnɔ ka kɛ premier ministre o yɔrɔnin bɛɛ o y'a dɔn k'a fɔ min ye mobili 11 ye katikati o kun bɛ majɛ la primature la sabula Ibrahim Boubacar Keita kabini a sɔmina k'a fɔ a taatɔ don mobili 11 min kun bɛ k'a to premier ministre ya la a y'a bɛɛ lajɛlen ni Amadou Konare a y'u ni teriw la i k'a dɔn ayiwa min ye africain don i k'a dɔn olu maa dɔw fana ye dɔ sɔrɔ a ko o k'i bɔ a la grande dame dɔw bɛ yen ani faamamuso dɔw bɛ a y'olu fana sɔn min ye madame Traoré Mintu Kulubali a ye mobili kelen n'o la min ye Jɔnkunda furumuso ye Fatimu Siribe ORTM o fana kun ye dɔ sɔrɔ a ko mobili 11 in k'i bɔ a la min ye téléphone ye n'o ye primature téléphone ye 19 Amadou Konare a y'o fana ta k'o ni mɔɔw la olu kɔni bi téléphone ci cogo min ka d'u ye u tɛ wari sara i k'a dɔn kalo o kalo 5 millions ani dalasi 40 o de kun bɛ bɔ primature ka ayiwa budget la téléphone sara la sabula a bɛ maa wɛrɛw bolo olu b'a dasi olu de laban nana wulikajɔ bolo dasa k'a koro ni ka téléphone 19 in minɛ k'u désactiver i k'a dɔn mobili tɔ minnu bɛ yen hali bi n'a ka bi o fana bara ka taa jajanga wɔrɔ fɛ a ko an bɛ don min na ko bi Ibrahim Boubacar Keita n'a y'i ja i bɛ k'a fɛ n'a y'i ja ayiwa a bɛ koya i ye nka cɛ min kɔni kun don fonisire don nka a ka fonisira caman de tun bɛ kɛ jamana a ka nafolo kan ani jamana ka sɔrɔ kan ni min ma fɛn sɔrɔ a la an dabarabaw anw ka n'a sɛbɛkɔrɔ fɔ n'o tɛ an bɛ don min na ko bi mobili min n'a dilen don mɔɔw ma Amadou Konare jamana bolo maana bɔlen don dɛ a sɛgɛsɛgɛli daminɛnen don ne y'a yɔrɔ dɔn wa dɔw tɛ dɔw kɔnɔ wa je ne sais pas komi plaki t'a la n'o tɛ an tɛna sufɛ de mobili nin dɔw bɛ bɔ sufɛ kosɛbɛ ayiwa a ɲɛna dɔn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ le Swings kɔnɔ ko n'a kɔrɔ dɔnba karamɔgɔ Daba Tunkara cɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye Mbala cogo bɛ di karamɔgɔ Daba Tunkara n'an tɛgɛ kari ka don ko kura kunnafoni sɛbɛn sinfix mi to a kɔnɔ min ye Batoma Sisɔgɔ a kumana tun a ko i k'a dɔn k'a fɔ ni bibi na tɛ jamana marabaa jango faama n'i y'o jɔyɔrɔ sɔrɔ ka ban a ma layidu di ka ban jamanadenw mi yɛlɛ musa ye sabula a layidu bi bɔ a sira fɛ nka k'o tɛ bi faama ye dɛ a ko min ye i k'a dɔn minisiri min ɲɛsinnen don i k'a dɔn an ka liziniw ani jago di sanni feere koɲɛw ma n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ awa Mamudu Uldu Mohamed a ko i k'a dɔn k'a fɔ sunkalo tɔ tora panko kelen ani ɲɛwawa ko a ye kuma dumani fɔ a ye layidu dumaniw datu nka i k'a dɔn k'a fɔ ko n'a ma bato a kana bali la dɛ sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko n'i y'a ta ni k'a lajɛ min bɛ tali kɛ juma tɛmɛnen na minisiri min yɛrɛ ɲɛsinnen don liziniw ani sanni feere koɲɛw ma n'o ye i k'a dɔn Mamudu Uldu Mohamed nin cɛ jalamugutigi ko a ye k'a dɔn kibaruya di lase dɔ kɛ dɛ laseli min na k'a y'a jira jamanadenw na k'a fɔ min ye i k'a dɔn wele kun tɛ dɔwɛrɛ ye koyi ka hakili falen kɛ ni jagokɛlaw ni jɛ magobatigi minnu bɛ jamana kɔnɔ karamɔgɔ Daba Tunkara k'a dɔn k'a fɔ sunkalo bɛna jɔ darɔ dumuni dunfɛw jango maaw magoɲa jɔnjɔn a kow bɛ lahalaya jumɛn na wulikajɔ jumɛn bɛ ko ninnu na waasa bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ a sɔrɔ bili hakila ko hakili falen a bolila o de kan nka sɛbɛnnikɛla ka fɔ la kuma dumani caman fɔra n'o ye ka layidu ta k'a fɔ gouvernement kɛlen don ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan wulikajɔ mun bɛna a to i k'a dɔn sunkalo a bɛ se ka nɔgɔya i k'a dɔn alisilamɛw ma cogo min na
jangwa ka kɛ waati maliden bɛɛ lajɛrɛlen ka lafiya sɔrɔ a y'a jira ko sukaro min n'an sera o ma i k'a dɔn wulikajɔ ni hakili falen kɛlen don ni sukala ani ɛni sukala maaw ye kaban walasa min ye sukaro tɔni o kana tɛmɛ i k'a dɔn k'a fɔ awa 100 ani a kunkanfɛ kan min ye i k'a dɔn k'a fɔ sukaro n'a nacogo la kulo kɔni ciyalenba o ka kɛ 100 ani dalasi 20 ye i n'a fɔ a y'a yira cogoya min na nka sɛbɛnnikɛla ko kuma in kɔni fɔ ka di wa kuma in ka di maaw kulo la nka k'a ye k'a fɔ de ko nin bɛna se ka kɛ ko i k'a dɔn k'o kamanagan b'u la dɛ sabula ko nin ɲɔgɔnna layidu caman tara nka Zeyina i k'a dɔn ko maaw jigi bɛ maa kan u jigi bɛ minisiri kan maaw jigi bɛ maa kan u jigi bɛ jamana faamaw kan ɛlɛ n'u k'a kɛ wulikajɔ bɛɛ lajɛrɛlen kɛ maa minnu bɛ yen ni olu bɛ sunkalo k'a ta gɛlɛyaba ye i k'a dɔn k'a kɛ nafolo ni haraba ko ye olu tɛgɛ bɛ se ka da olu kan cogo min na jango sɔgɔ minnu bɛ se k'a fɔ k'o ka to o cogo la ko n'o kɛra layidu a na mafa wa k'an jigiya bɛ i k'a dɔn minisiri kan o ko la kunnafoni filɛ min ye Batɔma Sisɔkɔ ale ye min nɔbila u ka bidon bɔli la Amadu Konare cɛni min dara san tan balo kama a sa kɔnɔndɔ a tɛ sa abada Amadu Konare n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui a balo ko siɲɛ 350 maa min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ de ko Musa Baba ko di Musa ko a k'i k'a dɔn wulikajɔ bolo dara tuguni min kɔni ye chambre de commerce et d'industrie i k'a dɔn awa kɛlɛ Yusufu min ye Yusufu Bacili ye i k'a dɔn awa Yusufu kɔni gɛlɛya ani gɛrɛndɛ o kelen bɛ k'a sɔrɔ kosɛbɛ dakanw don a ko Yusufu tɛmɛnen kɔfɛ min ye wulikajɔ ni jateminɛ chambre de commerce et d'industrie hali bi kɔlɔlɔ tɔ bɛ koyi Mahamadu Baba Sila 3e vice-président min bɛ chambre de commerce la et d'industrie du Mali ani cadre ba wɛrɛ bɛ yen min do a ye ko Alfadi Gindo min kɔni nin jɛ fila do a ku tɛmɛnen na ninnu fana minɛna ni ka t'u datugu kasobonba la sɛbɛnnikɛla ko a ko a bɛɛ lajɛlen kun ye awa covid wariko in de ye o sɛgɛsɛgɛli a n'o ɲininkali de bɛ sen na i bɛ ka tile la wulikajɔ nana boloda banajuguba ye diɲɛ seleke 4 bɛɛ sɔrɔ a fɔra joona nun datugula n'o ye masiki ye i k'a dɔn o nani ka teliya k'a cari jamana kɔnɔ o ka kɛ o de la sɛfɛ wari miliyari 10 ani miliyɔn 900 ni kɔ a wari nana kalifa chambre de commerce ma olu ye jagokɛlaw ye olu b'a fɛɛrɛ n'a nacogo dɔ joona diɲɛ datugulen don o yɔrɔnin bɛɛ min kɔni chambre de commerce ye wari taara jigin olu de ka compte la sɛbɛnnikɛla ko wari jigin i k'a dɔn wulikajɔ nana boloda n'i ye ko ta k'u lajɛ sariyatigiw kɔni ma se ka faamuyali de sɔrɔ habada sabula wari in kɛcogo ani wari taacogo min kɔni ye vérificateur général ye o laban nan'i sen dɔ ko in na sa a bɛ wari ko in yɛrɛ ɲɛɲinini na min ye sɛgɛsɛgɛli sɛbɛnw ani ɲininkali sɛbɛnw ye u y'o ta ni ka chambre de commerce président sɛgɛrɛ min ye kɛlɛ juguyara kɛ Yusufu Bacili i k'a dɔn ma bɛn ko la sariyatigiw kɔni laban nana jira Yusufu la k'a fɔ i k'a dɔn wariko in kɔni ye i k'a dɔn dibiba de b'a la yan'a ɲɛ ka sɔrɔ sa o tuma u na tɛgɛ d'a kan Amadu Konare sɛbɛnnikɛla ko Yusufu Bacili i k'a dɔn a nana minɛ novembre kalo tile 23 san 2022 i b'a ye k'a fɔ min y'a ka secrétaire général n'o ye Cheikh Umaru Kamara ye ani agent comptable Sakɔ ninnu bɛɛ lajɛlen minɛna wariko in sɛgɛsɛgɛli o kadara kɔnɔ sabula poli économique ko in labanna ka di olu de ma kabini o kɔni kɛra min ye ɲininkaliw ani sɛgɛsɛgɛli o caman bi sen na a ko n'i y'a ta k'a lajɛ tiɲɛ don sefo wari miliyari 10 ani 1 min n'o de kun ye covid nafolo min kalifara chambre ma a k'i b'a ye k'a fɔ jateminɛnaw ni hakilinaw olu kɔni kamana ganna kosɛbɛ sabula sɛgɛsɛgɛli dɔw bɔra kɔsɛ in na i k'a dɔn ayiwa wari dɔw kɔni bɔra Mali kɔnɔ ni ka taa entreprise multi service i k'a dɔn a sina ka virement sina ka k'o kɔnɔ miliyari 11 a dun kɛra kɛcogo jumɛn in na a ko i b'a ye k'a fɔ min ye entreprise multi service i k'a dɔn o ye cakɛda min bɛ Abidjan jamana na wariw kɔni bɔra ayiwa chambre ka compte de kɔnɔ ka taa bi o kɔnɔ gati a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ani groupe AZ i b'a ye k'a fɔ ayiwa min kɔni ye ayiwa sɛbɛn lakikaw ye min b'a jira k'a fɔ wari bɔra yan ni ka taa to o compte kɔnɔ i k'a dɔn sɛgɛsɛgɛlikɛlaw olu labanna ni ko o sɛbɛnfuraw de bɔ sa o ɲininkali ko tɔ b'o nɔfɛ a ko yalima min ye président Yusufu Bacili i k'a dɔn yalima ale de ye virement ninnu kɛ wa i b'a ye k'a fɔ virement fɔlɔfɔlɔ miliyɔn 500 i k'a dɔn o taara ayiwa entreprise multi service la
min bɛ Abidjan tile 6 o kɔfɛ avril kalo tile 16 i b'a ye k'a fɔ yɔrɔnin kelen min ye o tile kelen fana ye miliyɔn 300 o fana virela miliyɔn 380 o virela o dugusɛjɛ avril kalo tile 17 miliyɔn 427 o fana transférela o compte kelen kɔnɔ avril kalo tile 21 miliyɔn 193 o virela a ko n'i y'a ta k'a lajɛ wari kasabi min sina ka tɛnɛku ka taa entreprise multi service kɔnɔ miliyari 2 ani miliyɔn 500 kunkanfɛ caman ko ma a ko i b'a ye k'a fɔ compte wɛrɛ bɛ yen u ko min ma groupe AZ miliyari 1 ani miliyɔn 700 n'a kunkanfɛ o virela ka t'o fana compte kɔnɔ mai kalo tile 7 san 2020 o dugusɛjɛ o min ye o cakɛda kelen ye i b'a ye k'a fɔ ayiwa min ye miliyari 1 ani miliyɔn 750 o fana dɛsɛra a kɔnɔ o tile kelen a k'i b'a ye k'a fɔ nin ko damada nin wari ninnu busukusula sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn a ko dɔnbaa ye Ala de ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaw kɔni u bolo dalen don nin kan n'a ma ɲ'o kɔ i b'a ye k'a fɔ u nana jate yɛrɛ bɔ ka na ye miliyari 6 ani miliyɔn 950 i k'a dɔn o de virela ka bɔ tile damadɔ kɔnɔ chambre commerce ka compte kɔnɔ ni ka taa nin service daw la service da minnu sigilen bɛ Abidjan jamana na a kɛra ka da mun kan a kɛra mun na i k'a dɔn a dalu dun ye jumɛn ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaw kɔni bara k'u tɛgɛ da o de ka dɔɔni Ivoiriyɛnw ka nin société minnu n'u o bi kuruwari mun na nin wariba kasabi nana bɔ nin jamana in kɔnɔ wari min dabɔlen kun don ayiwa masiki n'o ye ayiwa nun datugula ani datugula ye munna nin wari in dara ye sɛbɛnnikɛla ko jatew kɔni ferekelen don sabula min ye jagokɛla ye a ka fɛɛrɛ ka bon nin bɛ se ka nin baara in kɛ joona walima nin avion in ka teli nin bɛ se ka na jagokɛla fana ka fɛɛrɛ b'a nɔ na nka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw kɔni i y'a dɔn tubabu baarakɛla ale kɔni mana wari sɛbɛnnen ye a virila i ka dɔn u bi sɛgɛsɛgɛ o ɲɛ bɛ ɲini ka ɲɛ dɔn a ko an bɛ donni minɛ ko bi maa jugu minnu fana bɛɛ ani ayiwa maa dɔw fana bɛɛ tiɲɛ yɛrɛ la ninnu kɔni ko kun man di ne ye walima chambre yɛrɛ de baarakɛlaw man di ne ye olu fana caman bɛ nkalon tigɛ ani ka kuma bana minnu da waasa to a tiɲɛ ka na sabula u y'a jira k'a fɔ ko ayiwa cakɛda dɔw bɛ yen minnu kun ye denmisɛnnin marayɔrɔ ye ko olu tɔgɔ k'a kɛra n'a fɔ wari dɔw fana taar'u la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ninnu kɔni tɛ kuma cɔri ne ye ni maa min bɛ Yusu Bacili dɔn a k'i b'a dɔn k'a fɔ cɛngana don a m'a fɔ n k'a ma wari dun dɛ nka nin ko dɔw bɛ yen olu tɛ se ka kɛ tiɲɛ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko wulikajɔ bolo kan jateminɛ bolo kan kumaw kɔni kɛra nka min ye procureur ye ani juge anti corruption olu kɔni kamana gannen don sa wariko in sɛgɛsɛgɛli a n'a jateminɛ na o de kɛra sababu ye février kalo tile 17 san 2023 troisième vice président chambre commerce d'industrie Mamadou Baba Sila la hawla wala quwwata Mamadou Baba Sila pardon wa ko in a ma nɔgɔ koyi Tubakadu wa ko a b'a yɔrɔ dɛ Mamadou Baba Sila ani ayiwa Alfadi Gidu ninnu fana welela ni ka taa kasomoba la nin bɛɛ kun ye awa wariko in tɔ ka sɛgɛsɛgɛ ni ka se ka ɲɛdɔn sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn Yusu Bacili jɔyɔrɔ kɛ a n'a jɛɲɔgɔnw u ka ko bɛ Ala de bolo min kɔni ye Covid ko ye a sɛgɛsɛgɛli ani a jateminɛ tɔw a bandɛ i k'a dɔn sabula u bara ka yuguyugu kɛ fɛn o fɛn b'a la n'i da marilen b'a ko la sɛbɛnnikɛla min ye Musa Baba ye a ko i na wele ka t'i ɲininka nin kun ye sɛbɛn ye a ɲɛ min zalo ka bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ daba tuguna kunnafoni sɛbɛn observatoire Siriri Odu a ye sɛbɛn kɛ Siriri ko min ye k'a dɔn n'i y'a mɛn passeport diplomatique yamaruya sɛbɛn don min bɛ maa bila i k'i munumunu Mali n'a kɛrɛfɛ jamanaw la i k'a dɔn k'a fɔ wa k'o dɔw kun kɛlen don Bafa ni Kilicɛ ko an ka jamana faamaw ye hakilina bɔ ni k'a bɔsi a tigiw la sɛbɛnnikɛla ko nin ko in kɛra cogo di passeport diplomatique sariya b'a jira k'a fɔ n'i bɛ jɔyɔrɔ dɔw la jamana kɔnɔ a ka kan i k'a dɔn nin danganaya sɛbɛn ka d'i ma ɛlɛ n'i ka munumunu salo a bɛ se ka nɔgɔya jamana ni ɲɔgɔn cɛ waasa ka kɛ n'i bɛ jɔyɔrɔ min na o nafa baaraw kama sɛbɛnnikɛla ko nka min ye laada dɔ bɛ Mali la i m'a tɛmɛ yɔrɔ min fɛ kaba hali n'i bɔra yen k'a dɔn o ko tɔ kɔlɔfɛ bɛɛ lajɛlen makaama de bɛ to e kan e bi jamana pɔcɔ ni k'a butu k'a dun k'a ba ta ye i k'a dɔn k'a fɔ wa maa si kelen tɛ hakili sɔrɔ k'a fɔ ne bɔra a la wa a tɛ ninnu mina ninnu kun ye nafa ye sɛbɛnnikɛla ko e bɛ fɛn na minɛ dɔ dir'i ma ko i bɛ fɛn la n'i bɔra fɛn la kaba
i k'a dɔn i t'o minɛn lasegin sa nka maliden yɛrɛ kɔni na f'u da joli ma n'i ma taa min da bɔso la walima k'a bana ni min ɲɛ kan k'o ta minɛ o la o t'a di o bi to ka jamana pɔcɔ n'a yɛrɛ ye sɛbɛnnikɛla ko sa min ye ka bi i k'a dɔn donatɛmɛ faga maa ɲɛmaw nana fɔ bi o b'a la ka bɔda wɛrɛ min ɲini o ye k'a fɔ nafolo fɛn o fɛn min sɔrɔ Mali kɔnɔ yan n'a labaarala a ɲɛkisɛnin ma a ko i k'a dɔn a bɛ se ka an ka jigiɲɔgɔn fa f'an bɛ dɔ bila kɛrɛfɛ nka min ye nafolo mun bɛ jamana kɔnɔ maa kelen kɛlen don k'i da maa bayirika nin yɔrɔ kan ale kelen b'a pɔcɔ k'o de kɛlen don ka jamana in sɛgɛn o kama jamana faama kuraw bɛ ala ka ɲɛnama ɲininiw kɛ k'a dɔn k'a fɔ nafolo b'a la ka fusuku donda jumɛnw fɛ ni jɔda tɛ o ye n'olu tɛ priorité an bɛ don min na i ko bi o de kama u nana ye sa k'a fɔ maa dɔw fana bɛ colo la jamanaw ni jamana cɛ dɔw yɛrɛ bɛ taa hali Mali tɛngɛlɛn bɛ wali jamana kan k'a sɔrɔ ja hali Mali yɛrɛ ka passeport diplomatique bɛ olu bolo o la u bɛ k'an ka nafolo ta ka o dun ka don l'avion kɔnɔ k'o manger wa ka tila ka taa an jɔ a can wali jamana kan sɛbɛnnikɛla ko o bɛ se ka faamuya cogo di o kuma u nana hakili jagabɔ kɛ sa k'a ye maa 15 jɔnjɔn bɛ yen passeport bɛ u bolo i k'a dɔn a jɔda foyi t'u ye bilen sabula u tun bɛ baara mun na n'a dir'u ma minisiriya walima i k'a dɔn jamana cakɛda ɲɛmaaya o bɛɛ lajɛlenlen banna kaba o kuma u ye jaabi bɔ sa minisiriso min ɲɛsinnen don Mali ni jamana wɛrɛ koɲɛw ma ale kɔni ye i k'a dɔn gafe bɔ k'a bi tali ka se k'a maa 15 bɛɛ lajɛlen kelen kelen passeport min b'a bolo n'a wulilen ka bɔ a ka baara la an mana a di jamana ma dɛ n'a b'a dɔw bolo san 3 san 4 a ko nin y'a dati tigɛlen petu i k'a dɔn k'a kibaruya di maliden bɛɛ ma k'a di jamana wɛrɛw ma n'aw ni maa o maa taara i yoso yaasa ni bala ni maa kɛrɛ la k'e bɛ taa jamana wɛrɛw k'a ka passeport lajɛ ni diplomatique don ni karisa don k'a tigɛra Mali y'a tigɛ pewu jɔnni ta tigɛra maa fɔlɔ Isa Kaujim Allah ton nami ale kelen tɛ i terimuso jɔnni ne yɛrɛ kɔrɔmuso Kajatu Konare Alifa denmuso n terimuso tɛ n den de don i denmuso n den don ale tun tɛ ministre de tourisme ye wa ka b'o waati dɔ b'o bolo cɛbilen taara mɛ furumuso don o kun kan ka n kɔrɔmuso ta to a bolo ale tɛ maa ŋɛɲɛ ye o o kun k'o to o bolo o kɔfɛ min ye i k'a dɔn k'a fɔ awa Useni Amiyon Gino a n'a kɛ ni 3 yɛrɛ b'o kelen bolo sabula u ye 2 daraki a yɛrɛ bɔra réseau kan ko hali bi ko kelen wɛrɛ bɛ yen ko transition maaw yɛrɛ de y'o da bi minɛ na a tiɲɛna han sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn k'a fɔ minisiri kɔrɔbaden caman bɛ yen hali Mohamed Saliya Ture ale min tun ye funɛnkɛni ye n'u balila i k'a dɔn ka n'a kɛ i minisiri ye ale fana da tun b'a kun ale bɛ poyi la jamana ni jamana cɛ u y'o fana da daraki o la sɛbɛnnikɛla ko kuma ciyalen don kosɛbɛ sabula maaw ko munna i k'a dɔn nin darakira ninnu na tile 2 in na ko yala tile 2 in na min ye politikimaw ye fara ɲɔgɔn kan kɛ ka gore kura bɔ ka ɲɛsin transition ma ko yala i k'a dɔn o kɔlɔlɔ de ye nin ye wa walima mun ne kɛra nka sariyatigiw y'a jira k'a fɔ ni passeport diplomatique dira i ma k'i to baara o baara la sariya bi min fɔ o ye ni baara kuncɛra yɔrɔnin kelen i ka taa di faamaw ma k'a jira k'a fɔ ne tun bɛ nin na a ye nin di yan o kuma ne wulila a y'a minɛ nka min ma tila ka ban hali fauteuil min kun dil'o ma o b'o bila a la nbalani nɔ o bɛ taa ka so o kuma ko i k'a dɔn sariya kɔni na maa o maa bɛ yen n'i wulila ka bɔ nin jɔyɔrɔ ninnu na passeport diplomatique a ka kan ka jɔ i la k'a minɛ o yɔrɔnin bɛɛ ni jamana y'a kanu kana wuli tile 2 in na ka ni maa 15 ta minɛ ko maaw kan'o da kɔrɔ wɛrɛ la dɛ ko n'a ma min bɔ jamana doni na nafolo fusugu la k'a t'o fara a kan kunnafoni filɛ an ye min bɔ observatoire la a ka bidon bɔli la Amadou Konare fɛn min bɛ se ka maa kunu kana sɔn abada u ka nɛ da i la k'i nɛmu mɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn min n'u k'a ma 22 septembre yɛlɛma hɔrɔnya don Amadou Konare i k'a dɔn Adama Kulubali i k'a dɔn vice président association des ressortissants dugu min n'u k'a ma ko Kurale i k'a dɔn ale yɛrɛ bɛ Bamakɔ yan a ye lettre kɛ lettre min n'a ye kiiri minisiri ladɔnniya gwɛlɛya min b'u ka dugu la dugudenw laban bi ne ka fili ɲɔgɔn ma maa minnu bɛ sigi la san kɛmɛ ni kɔ n'a fɔra ko kiiri nana don olu ni ɲɔgɔn cɛ n'o ma tigɛ a tigɛcogo la walima n'o ma fɔ a fɔcogo la a bɛ kɛ gɛlɛyaba ye a ko mankan dɔ de wulila misiri dɔ ko la o misiri i k'a dɔn laban nana kɛ gɛlɛya jubaju dɔ ye i k'a dɔn dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ min ye awakurila ye a ko wulikajɔ bolo kan i b'a ye olu ka jamana mɔgɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan u bɛ jɛkulu sigi i k'a dɔn burukɔnɔna jɛkulu don u k'olu de ma association villageoise AV
ave nunu i k'a dɔn a bi sigi i k'a dɔn sɛnɛkɛlaw u ka fara ɲɔgɔn kan don n'i bi don a la i k'a dɔn i bɛ ayiwa tɔrɔmɔɲɔ dɔ bɔ o y'i kelen ye tɔnden ye ɔ ave nunu ka wulikajɔ doni o bi k'i yɛrɛ ma n'a y'i jafana i bi bɔ a la wajibi tɛ maa si kan a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ɔ ave minnu bi senna a bɛ san damadɔ bɔ ɔ n'i y'a ta k'a lajɛ o wulikajɔ bolo kan i b'a ye k'a fɔ min ye Bugola Bugu Fiyɛkɔrɔ Bagini Bagiba a ko ninnu dugu ninnu ka ave gɛlɛyaba t'a la ɔ nka min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye ave ba yɛrɛ n'a y'i diya i b'i b'o la i bɛ taa don dɔwɛrɛ la yɛlɛmani ni donni ni bɔli kɔnɔ o b'i yɛrɛ ma Amadou Konare k'a dɔn diyagoya ko tɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ayiwa tile waati kɛra maa damadɔ kɔni y'a ɲini k'a fɔ ave min bɛ u na b'o la ɔ o bɔli dɛ olu de wulila sa k'a fɔ olu bɛ bɔ ave la o tuma u niyɔrɔ ka d'u ma niyɔrɔ min bɛ d'i ma o ye i donna ni min ye ave yɛrɛ donni ye dalasi ba kelen i b'o de sara a ko n'i y'a ta k'a lajɛ olu kɔni bɔli u y'a jira sa n'olu kɔni bɔra ave ba yɛrɛ hal'a so u niyɔrɔ b'o la a bɛɛ ka ci ni k'a yɛrɛ kɛ Musa Jara Abdul Karimu Jara i k'a dɔn olu kɔni y'a jira sa k'a fɔ hakaja nin ko minnu filɛ nin ye olu bɔra la sa nka min kɔni ye hakilinaw ye olu b'o ɲini nka n'i ye ko ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ sariya m'o kofɔ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ jɛkulu wɛrɛ bɛ yen o ni avew tɛ kelen ye jɛkulu wɛrɛ min bɛ yen o de ye SCOP ye o SCOP o sigilen don ayiwa o ye coopérative de ye min ye CMDT o sigilen bɛ CMDT Nagakɔrɔ sabula olu ka ɲinifɛnw an'u ka wulikajɔ kun ye CMDT ko ye n'a sɔrɔla gɛlɛya ye CMDT sɔrɔ u ni min ka kan walima sɛnɛkɛla wɛrɛ olu bɛ wuli ni ka o tigi ka hakɛ ɲini ɔ yalima sariya min b'o kɔnɔ ani avew sariya yalima olu ye kelen ye wa a k'u cɛ ka jɛ i ko jɛgɛjala ni baji n'a ma ɲɛ k'a fɔ gɛlɛya nana nin cogo in na fo ko wɛrɛ nana wuli a la duguden dɔ nana a jateminɛ o ye fɛntigi ye u ko awa gɛlɛya bɛ misiri min nɔfɛ ne na misiri in jɔ mankan yɛrɛ ka dabila Amadou Konare k'a dɔn a gɛlɛyara a ma ɲɛ min kɔ ɔ nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fanda ye u labanna sa min ye kubeda ye ka yen sɛgɛrɛ ɔ barawuliden kubeda ye kiiritigɛla bɛ yen kuma min n'u sera kiiritigɛla in ma ɔ bɛɛ lajɛlen kɔni kamana ganna kiiritigɛla sina ka sariya dɔ ta ten ɔ nka a ye sariya min da a bɛ komi n'a fɔ a filila sabula ale ye sariya min da o ye bɛnkan min bɛ SCOP la o ni ave ka bɛnkan tɛ kelen ye fɛn min bɛ yen san 50 ni k'i bɛ taa nin da k'o bolo d'aw ma i y'a dɔn i na don gasi la ɔ kiiritigɛla in tɔgɔ de ye ko Darame kɔni y'a jira sa k'a fɔ SCOP o kɔni sariya hakɛ bɛnkan min b'o kɔnɔ o tuma a bɛ nin kiiri tigɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ jɛrɛjɛkulu min bi farafina bɛɛ kunna o ye HOADA ye i k'a dɔn u ka sarakisɛw ni maa wɛrɛ ta tɛ kelen ye a ko yalima a bɛ kɛ kɛcogo jumɛn in na nin y'a kɛcogo ye wa gɛlɛya kɔni laban de nana sinsin sabula 1,000,000 ani kɔ a ko f'o de ka sara ninnu ye ave yɛrɛ wari bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan a tɛ 40,000 bɔ ni ko 1,000,000 ka sara olu ye yalima i ma kɛlɛ tiɲɛ wa o de la sa kiiritigɛla Darame i k'a dɔn maa caman kɔni y'a jira sa k'a fɔ a ka hakilina in a kɛra majɛba de ye ɔ dɔw yɛrɛ y'a jira yɔrɔ ni nin ɲɔgɔnna kɛra bɛɛ bɛ kuma dɔw y'a jira k'a fɔ ayiwa min ye juge ye i k'a dɔn ayiwa a jigi dan bɛ min kan kosɛbɛ Musa Jara tɔgɔ dɔ bɛ yen ani Abdul Karimu Jara i k'a dɔn olu dɛmɛni de don sabula Darame i k'a dɔn ayiwa Daramani Jara tɔgɔ dɔ bɛ yen i k'a dɔn ale ye maire adjoint ye juge n'o de ka di kosɛbɛ maire adjoint in kɔni n'o ye Daramani Jara ye n'o ko maa ma ka dɛmɛ n'o kɔni ko k'o ka kɛ maa ma ye barawuli n'a nɔkandugu i k'a dɔn kiiritigɛla ɲɛtugulen don sabula o yɛrɛ bi jama ka kuma porokotolen fɔ maire se ka bani ka kuma ma ko juge se ka bani ka kuma ma ko a bɛ n gama kɔrɔ a ko nin kuma ninnu bi fɔ a ko awɔ togo dala burusi kɔnɔna na i y'a dɔn kɔni maa man ca i mana kuma kelen fɔ bɛɛ lajɛlen b'a mɛn nin gɛlɛya de b'u ka fanfɛla la o kuma min kɔni ye Adama Kulubali vice président n'ale ye association in a k'a dɔn a dangan ye dugu min n'o ye Kurela ye i k'a dɔn ale kɔni ye sɛbɛnni kɛ sa ka ɲɛsin minisiri ma n'o ye kiiri minisiri ye minisiri n'a
n'a ma wuli ka jɔ boloda joona ko in ka kunbɛn kiiri ka tigɛ a tigɛcogo la tiɲɛ ka fɔ u laban o laban a laban bɛ taa kɛ sigida kɛlɛ ye o dun ye kawale an bɛ camancɛ fɛngɛ na min man kan ala m'an kisi o ma nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ 22 septembre kɔnɔ yɛlɛma hɔrɔnya don karamɔgɔ daba tungura kunnafoni sɛbɛn la différence min ye k'a dɔn k'a fɔ maa min bɛ yen ni o ye i k'a dɔn u ka sɛbɛnnikɛ jɛmɛjɛkulu farala ɲɔgɔn kan u ye nin sɛbɛn u y'a jira k'a fɔ i delila ka kuma dɔ fɔ yan maa o maa dugudenw ni an zɔnna bamanjiya wale a bɛ kɛlɛ ka bɔ an bɛɛ kelen ka marabolo kɔnɔ a ko ɲɔgɔnna de kɛlen filɛ i k'a dɔn k'a fɔ an ka jamana kɔrɔnyanfan fɛ dɛ a ko jɛrɛjɛkulu dɔ bɛ yen u b'a fɔ min ma ko plateforme de mouvement de 14 juin 2014 dɔw ko MSA Gacha min ye k'a dɔn olu yɛrɛ de wulilen filɛ k'u jɔ ka jɛjɛli Mali ni jɛjɛli Mali kɛ an ka jamana kɔrɔnyanfan fɛ ka taa sɔrɔ k'a fɔ jaa duguden commerçant ba dɔw de bɛ yen minnu ni k'a dɔn Daesh yɛrɛ ni o ye Al-Qaïda ka tiɲɛnikɛla ba minnu bɛ yen olu jihadistes dɛ u n'olu yɛrɛ de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo u ka tajiko bɛɛ de bi bɔ dugu yɛrɛ kɔnɔ i k'a dɔn ka taa di bamanciw ma sɛbɛnnikɛla ko min ye Gacha maaw ye jateminɛ kɛ k'a sɔmi dogo ni dogo la k'a ye k'a fɔ dugu yɛrɛ commerçant ŋara dɔw yɛrɛ bɛ yen dɛ olu de bɛ i k'a dɔn u dɛ dugu tila ma fɛ u bɛ i k'a dɔn k'a fɔ essence a barikonba ni a vin bidon u bɛ olu kɛ ka bɔrɔ mami wele bɔrɔbaw sɔsɔ i k'a dɔn u bɛ t'o de feere bamanciw ma sɔngɔ la walasa ka nafolo bila u yɛrɛ kun bamanci kelen ninnu bɛ tila k'o kɛ k'u ka mobili sɔnsɔn ni ka na tasuma don o duguw la ka tasuma don an ka jamana la a ko i k'a dɔn k'a fɔ nin ye ka kɛ gɛrɛ ye k'i yɛrɛ furu fara sɛbɛnnikɛla ko min ye MSA Gacha maaw ye jateminɛ kɛ tuma min na u nana an ka Mali woromasiri tabaw olu ladɔnniya min ye jɛɲɔgɔnya yɛrɛ hukumu kɔnɔna la olu fana ye k'a dɔn merci de votre fidélité vous écoutez Radio Jekafo depuis Bamako k'a fɔ min ye maa dɔw de ye commerçant baw ye i k'a dɔn an ka jamana kɔrɔnyanfan duguba caman na minnu bɛ i k'a dɔn ni bɛnkan de bɛ u ni bamanjiw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye nin jatigɛwale tigilamaw ye karamɔgɔ daba tunkara u bɛ i k'a dɔn wa essence barikonbaw fa ka i k'a dɔn bidɔnbaw fa ni k'o don bɔrɔ la u b'olu kɔni don dugu jukɔrɔ yɔrɔ dɔ la o ni bamanjiw bɛ bɛn a la dugu tila fɛ u bɛ n'o de ta ni k'a nafolo mugu suru u kan olu bɛ n'u tɛgɛ la n'o dugu kɔnɔ i b'a ye o bamanji kelenw de bɛ tila ka u ka mobiliw fa o carburant na ni ka tila ka na tasuma don an ka dugu la sɛbɛnnikɛla ko nka i k'a dɔn u tɛna se fila o sabula finitigilakaw kɛlen k'u dɔ dɔli ma ka taa tɛgɛ da u kan u y'a jateminɛ kɛ ka taa sɔrɔ min ye taji litiri ba yirika u kɛlen don k'o sɔnsɔn dugu jukɔrɔ yɔrɔ dɔw la u ni bamanjiw bɛ bɛn a la taji ko t'u minɛ habada u bɛna ninnu de ta o de b'a to maa caman kamana galen don ne ko bamanjiw bɛ taji bɔ min u bɛ kisɛ bɔ min wa k'a dɔn k'a fɔ an yɛrɛ dɔw de bɛ yen minnu bilalen don ɲɛ dugu kɔnɔ wa minnu ka baara ye nin ye o tuma tɛgɛ dara a maaw kan u ni u jɔɲɔgɔn u bɛ ɲɔgɔn kofɔ la a ko maa tigɛ da min na min ye k'a dɔn wele bilara sigidaladen bɛɛ ma bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ nafolo kama an kana an ka duguw feere an kana an ka jamana feere sabula i k'a dɔn ni i y'a feere u ma u ma na dugu kɔnɔ don min u tɛna maa bɔ maa la koyi u bɛna taa don bɛɛ lajɛrɛlen de la maa kunnafoni filɛ an ye min bɔ la différence kɔnɔ u ka bidon bɔli la Amadou Konare ne i tɔ n ka Tezara premier min o bɛ bɛn an ka sɔrɔ k'a da don Jeka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn karamɔgɔ daba tugura hali bi bɛ ko min na o tɔ bɛɛ bala cogo bɛ di kokura Amadou Konare ne kɔnɔ dagalajan fila tɛ se ka ɲɔgɔn ɲɛ fiyɛ habada n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le point o don min ye BM nin y'a ka fasiri ye BM ko di Amadou Konare i k'a dɔn politiki ti ban politiki maaya ti ban politiki jɛngɛni yɛrɛ ti ban ayi mun bɔnɛ bi nin bɛ awa Alhaji Kawujimu kan Kawujim i k'a dɔn a bɛrɛta n'a kun ye ko in bɔ a dafɛ ka ko in ɲɛdɔn i k'a dɔn a bi gɛlɛya ani mangoya min kɔnɔ bi o tɛna sɔrɔ abada sɛbɛnnikɛla ko a ko di a ko Kawujim i k'a dɔn a ma ɲɛ a bolo politiki kɔni ma k'a ka ba ye sabula a bolo donna fɛn o fɛn la a kɛlen ka politiki baara daminɛ a kɛlen ka ko kɛ politiki baara daminɛnen o bi dɔ de fara Kawujim ka mangoya kan ni k'a nege bɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko di n'o tɛ ka wele da kɛ dɔnnikɛla kibarumaw ye a ye na an ka kuma an k'an fɛla ta fɔ a ye i k'a dɔn a ye tɔ dɔ sigi sen ka ayiwa ACRT faso kɛwale i k'a dɔn dɔw fana farala ka kanubaw bɛɛ koyi i k'a dɔn u ye welewele da de kɛ ayiwa kunnafonidilaw jabala la maison de la presse i k'a dɔn ayiwa k'u na kunnafoni di kɛ sɛbɛnnikɛla ko nin kɛra ka da u kun ye tabalen min gosi février kalo tile 20 Mali i k'a dɔn Mali ka kisi ni ka Mali bɔ dingɛ kɔnɔ a ko nin kɛ damadɔ a ma dabina
ale la politique baara la maa caman y'a kɛ nka Kawu Jim yɛrɛ de kɛra maa mango ye awa politique baara kan Kawu Jim i k'a dɔn Allah dɔ tɛ wele donna dɔ bɛ wele donna o Amadu Konare maa i ka ɲi yɔrɔ min ka ɲi ale kun ka ɲi de Mamu Duko kɛrɛfɛ k'a to yen bonya b'a kan a makarilen don n'i bɔra o nɔfɛ k'i bɛ t'i yɛrɛ kɛ ŋana ye yarɔ kɔni barika ni makama min bɛ Diko la o t'ale la n'i nana i yɛrɛ bila npogotigi bulon na i taara i yɛrɛ bila ko la i bɛ se ko min na o bɛ kɛ ale kun a ka fanga kun bɛ kɛ k'a to toujours Diko kɛrɛfɛ a tun bɛ kɛ maaba ye a bɛ kɛ maaba ye bi bonya nka kabini a kɔni farala Diko la a ka maaya banna a tɛ se nɛ in fana a ka kuma dɔ bɔ Amadu Konare sɛbɛnnikɛla ko février kalo tile 20 tɛmɛnen Ala de farala ka ko ye e ko ayiwa a ma kusukusu kɛ de sabula ani maa minnu kun ye tabale gosi maison de la presse la k'u bɛna conférence kɛ maa min u dafalen bi kɛnɛ kan Amadu Konare k'a dɔn jamakulu dɔ sina ka kari ka don i k'a dɔn olu kɔni bɛ mankan ci a ye bɔ yen a y'a daminɛ a y'a kɛ tan olu kɔni bɛ nani ni kuma caman na bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ nin ko in kɔni a bɛ taa laban min na hɛrɛ kɔni tɛ Amadu Konare k'a dɔn mɔgɔ bɛ bali min na n'i ye chaises wulitɔ ye n'i ye tabaliw wulitɔ ye samara singelenw Amadu Konare k'a dɔn b'a fili cogo min ayiwa Kawu Jim ni a ka mɔgɔw bɛ fan min fɛ a kɛra Ala faranga ye n'o tɛ dɔ kun bɛ to a la koyi Amadu Konare a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko in kɔni kɛlen maa tɛ se k'a fɔ minnu ye nin ko in fana kɛ k'u jo b'a la jamana bɛ dangan min na a tɛ nin kun bɔ ayiwa janko Bamakɔ yan tiɲɛdon bɛ Asimu Goyita fɛ olu kelen tɛ Asimu fɛ koyi an bɛɛ lajɛlen de bɛ Asimu Goyita fɛ n'i ye se k'an ye a ka ta ka kɛ président walima camancɛ fanga kana ban an bɛɛ b'o de deli nka min ye wulikajɔ ye ka taa ayiwa fo kɛlɛ kɛ a k'o fana kɛwale maa wɛrɛ ka mankuto o man ɲi ka sababu kɛ mun ye Amadu Konare an bɛ don min na ko bi sɛgɛsɛgɛli de kan ka kɛ ka jateminɛ kɛ maa o maa n'i sɔrɔla nin ɲɔgɔnna ko la maliden wɛrɛ k'i bɛ t'o lajaba walima ka taa bugɔli daw kan i ni minɛni de ka kan maliden n'i y'an dilan 100 o 100 80 bɛɛ lajɛlen bi transition fɛ n yɛrɛ b'a la minnu kɔni k'u t'a fɛ Amadu Konare k'a dɔn o y'olu kungo ye n'u ka dalu don y'u ja u ka bonya mankan min y'u ja Amadu Konare u k'u dafara an ka foyi t'a la nka bugɔli n'a kɛlɛ Amadu Konare o fana kun tɛ siga t'o la kamalen kɛra maa mango ye wallahi a kɛra maa mango ye hali n'i y'a photo ye dɔrɔn i bɛ énervé k'a sɔrɔ waatiw tɛmɛna a tun bɛ jama labɔ non lui son point fort c'était Diko a burankɛ a tun man ka bɔ Diko de ko abada kosɛbɛ mais voilà a ka segin a kɔ a man ca o n'est plus trop tard a ka segin Diko de nɔfɛ ka baradura ye Diko kun ye fɛn bɛɛ to a fɛn bɛɛ bonya kɔnɔ a ka t'o kɛrɛfɛ mais n'i taara i sɔrɔ ka bɔ e yɛrɛ kelen n'i bɛ nɔnɔ min i tɛna kɛ nɔnɔ kumunen ye foyi t'i da nɔnɔ kumu kɔ nin kun ye sɛbɛn ye nɔnɔ kumu de b'a da dɛ karamɔgɔ de b'a tugura an bɛ taasi bila kɛ waati dafara Imam Umaru Jara Imam Umaru Jara o jɔn minisiri min bɛ hadamadenw tɔbɔtɔ an b'a fɔ a fana bɛ jɛmukan in lamɛn a n'a ka garde corps an bɛ zolindaw ye bi Umaru Jara ba i t'ale fana dɔ de ayi ni maa ma bolo ni bɔ e t'o dɔn ayiwa an bɛ balanda in de la koyi Amadu Konare ne y'a f'i ye o anw bɛ baara min na maa m'anw don a la koyi kosɛbɛ Ala de y'an don a la o ye tiɲɛ n'an bɛ bɔ a la don min Ala de b'an bɔ a la arabadon nomination kɛra e ma wuli wa e tɛna wuli parce que maa min nommé maa yi araba nata dɔw n'ale misifin fa ka banni fa maa ma e nommé e tɛna wuli Amadu Konare k'a dɔn foli ani tanuni an n'o kɛ ka ɲɛsin dankɔrɔba ma min ɲɛ Nɔsara Damisa Adama Jama Noir denmisɛnnin tɛ ko ɲuman a bɛ maakɔrɔba dɛgɛ nɔɔni n'i y'a ye Sénégalikaw y'a wele n'i y'a ye min ɲɛ kɔnɔkirikaw ye wele bila Adama ma u b'a jira k'a fɔ a bɛ baara min kan ka kɛ Jama Noir jɔnkala a y'o dɔn n yɛrɛ dɔgɔkɛ n mana n dama kasi a la k'a wele kuma o kuma a bɛ n jaabi Roi 12 b'a siriki Danbele i t'a wele bisa ka mun kɛ ni ne ye ɲɔgɔn ye kunna sinigo n b'a fa wa Seydou jo bɛ ka to ka fɔ i kɔ o Seydou c'est un escroc santé foli ani tanuni an n'o kɛ ka ɲɛsin Ibrahima Kara Ɲarama Bamaden an ka foli tanu b'a ye ka sa kalo 12 kosɛbɛ min ye ayiwa alimentation dakabana min Bonjour, merci de votre fidélité, vous écoutez Radio Djekafo depuis Bamako. Jɛgɛ kɛnɛ sogo kɛnɛ i k'a dɔn sa kalo 12 i k'a dɔn dafalen bɛ yen wuli k'i kunda ye ka sim market u ka dabɔlen bɛ ka ɲɛsin BMS i k'a dɔn o da min ɲɛsin
ɲɛsinnen don goudron ma ACI kɔnɔ n'a ni immeuble ba ma ɲɛsinnen bɛ ɲɔgɔn ma u b'o o fanfɛla la banque n'a fɔra banque ye wari ye l'argent n'est pas le bruit bruit tɛ banque min na o ye BDM SA ye e b'u tɔgɔ mɛn de ayi t'u tɔgɔ mɛn tiɲɛ na n'o tɛ tɔw bɛ misɛnmaninw cyber attaque kɛ chèque in bloquera u ye dɔ ta an kun dɛ l'argent n'est pas le bruit n'i ye maa ma ye ko waritigi don saa kalo 12 mankan de b'a nɔfɛ a ye miliyɔn dandi dɛ a ye nin kɛ tan dɛ a bɛ nkalon waritigi tɛ foyi t'a fɛ l'argent n'est pas le bruit tiɲɛ na n'a nin fara an ka n bɛna juguyara n bɛ denmisɛn dɔ f'i ye i b'a tɔgɔ mɛn yan i b'a ye réseaux sociaux kan Mamadu Yara ayi est-ce que e y'a tɔgɔ mɛn ale k'a fɛ jumɛn Yara Wall e de la k'a tɔgɔ mɛn e de la k'a ye réseaux sociaux i t'a ye hali m'a photo ye bon l'argent n'est pas le bruit il a de l'argent les tonneaux sont du bruit merci de votre fidélité vous écoutez Radio Jekafo depuis Bamako Babu fo naam ni kunnafoni tɛli ye Sori Magasa n'a sigiyɔrɔ bɛn bɛ Kalaban ma ko a b'a da bɛɛ tulo kan k'a fɔ min y'a jɔ kɛ n'o ye k'a dɔn Mori Sinɛ Magasa ko kɔni bɔra awa nankuma n'o ye jɛma ɲanfanw ye i k'a dɔn kana Bamakɔ yan o kuma ko a tununa Kalaban alamisa tɛmɛnen a kɛra u yɛrɛ ka denbaya la yen nɔ o kuma k'u b'a ɲini bɛɛ fɛ ni maa min ye kibaruya sɔrɔ Mori Sinɛ kan ko maa don maa min kɔni bɛ furakɛli gun kan sabula min ye awa joliw bɛ a ɲɛda yan fan fɛ a n'a sen na furakɛli baaraw bɛ sen na wa maa don min yɛrɛ hakili tɛ ten kosɛbɛ a si bɛ taa min ye san 25 bɔyan ko ni maa min ye kibaruya sɔrɔ i bɛ se k'a kɔrɔkɛ wele 79 69 07 38 walima 74 43 70 55 n'i ye k'a dɔn Jawoyi Magasa wele i bɛ se ka kibaruya lase ale yɛrɛ ma faamuyali ko ɲuman bɛɛ k'o sɔrɔ kibaruya in na Amadu Kɔnɛ yɛrɛ k'a dɔn waati tɛnkun na foli ni tanuni k'o kɛ ka ɲɛsin lamɛnbaa bɛɛ ma kosɛbɛ min ye an terikɛ n'an kanuba ye Jalo a bɛ lɛrɛ an b'a fɔ ni k'a waleɲumandɔn ka lɛrɛ ka bɛɛ fo jɛmukan in di tɛmɛ o kan i k'a dɔn ayiwa foli ani tanuni an n'o kɛ ka ɲɛsin ne fasolamaw ma Danpan Jariso min ye Moribo Jariso ye an ka dugutigi don san b'a sɔrɔ ani ne ale yɛrɛ mɛn ni dugutigiya in na sa dɛ ayi ale nana a ma mɛn o san b'a sɔrɔ ani ka cɛkɔrɔba sigilen bɛ o bɛ baro la min ye Yetugunɛ ye an b'o fɔ ni k'o waleɲumandɔn i k'a dɔn ayiwa nɛgɛw kɛrɛfɛ waati kurunna anw b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye sisan an balima bɔbɔw ka jɛmukan o bɛ tɛgɛlɛ n'olu wulila Ahmed ni Moribo bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ surafana t'o maa dusu na nɛgɛ ɲɛ 20 sagi bɛ kɛ nin gafe kelen kan nɛgɛ ɲɛ 21 sanga 30 Burapele ye i k'a dɔn ale bɛna kumaso kɔnɔ farikɔnɔjɛ ni ka nin sɔn di d'a kan ni Ala sɔnna min ɲɛ sɛbɛnfuraw kɔnɔ ko ye ntɛnɛn wɛrɛ i k'a dɔn an bɛ ye kɛnɛ kan ni k'o fana lakali ni Ala jɛna n'a ye nɛgɛw kun bɛ ji bɛ bolo ka kunnafoni lase Amadu Konare Daba Tunkara wa salam